An b'aw fo dantɛ foli min na an nana an ka wele jaabi min ye jɛmukan ni o ye Jamako de ye nin ye ale sigilen ye min ye jɛmukan ye bi kokura o donna a kɔnɔna la sabu miniti 30 ɲɔgɔnna o farala a kan an y'a ye k'a fɔ lɛri kelen min ni an b'o di ayiwa jɛmukan bɛ ban k'a sɔrɔ maaw kɔni kɔnɔtaw b'u kɔnɔ min ye minnu fana b'a lamɛn olu caman bɛ jɛmukan in bɛ bila k'a sɔrɔ ayiwa u ma fɛn caman ta walima u ma jɛmukan a ma ban k'a sɔrɔ ayiwa a nege bɛ u la o kumana na miniti 30 an y'o fara a kan kokura wɛrɛ an y'o fara a kan min ye nɛgɛjuru sira ye an na o labila jɛmukan in kɔnɔna la minnu fana bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ u ka se ka weleli kɛ ka se k'u hakilila fana di ka ɲininkali kɛ bonya ani karama kɔnɔna la o kuma an bɛna o fana dayɛlɛ aw ye babu an bɛ tɛmɛ n'a ye Seku Ɲame Bajili jamana kɔnɔna la bi ayiwa ni maa min ye ɲininka Mali taabolo la bi fɔ ayiwa furancɛla fanga min ayiwa ni an bɛ se k'a fɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen don san 3 an b'a kɔnɔna la a politiki kow ni a lakana kow ni a sɔrɔ kow n'a a ɲɔgɔnna caman dakuruɲɛ daminɛ la se ka mun fɔ an ɲɛna jɛmukan daminɛ la. An kɔni bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn e de k'a fɔ hakili jiginna an kɔni ye dɔn tɛmɛ fanga n'o ye furancɛ fanga in ye an y'a daminɛ kalo tile 20 san 2020 coup d'état kɔfɛ n'o ye fanga dafiri ye mais o dɔn ni bi cɛ an bɛ se k'a fɔ phase 2 de kɛra transition in na phase fɔlɔ kɛra n'o ye kalo 18 ye ni jamana ɲɛmaaw ye layidu ta k'a fɔ u bɛ transition kuncɛ o kɔnɔna la ni ka fanga segin ani 20 coup d'état kɔfɛ n'o ye fanga dafiri ye mais o dɔn ni bi cɛ an bɛ se k'a fɔ phase 2 de kɛra transition in na phase fɔlɔ kɛra n'o ye kalo 18 ye ni jamana ɲɛmaaw ye layidu ta k'a fɔ u bɛ transition kuncɛ o kɔnɔna la ni ka fanga segin civiliw ma donc o ma se ka kɛ o temps kɔnɔna la donc an y'a ye k'a fɔ o bangena CEDEAO ye gɛrɛntɛ da an ka jamana kunna o gɛrɛntɛ ye an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan an parti kulu société civile jamana yɛrɛ mara ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ ɲɔgɔn ɲɛ min kɔnɔna la chronogramme présenté an na parce que ne bɛ hakili jigin kɛ à chaque fois k'a fɔ chronogramme ni an ma ɲininka an hakilina la mais a nana jira an na de a présenté an na de k'a fɔ kalo 24 transition tɔw bɛ kɛ o kɔnɔna la mais a dɔn kofɔlen in na an jɛra n'a ye ka da kun kelen kan parce que a y'a sɔrɔ malidenw sɛgɛnna embargo tun bɛ malidenw kan dasumusumuni y'a to an bɔ mara ɲɛmaaw ma kalo 24 na la o kosɔn gɛrɛntɛ in ka se ka wuli n'o ye embargo ye a dun kɛra o cogo la o kalo 24 dante CEDEAO la CEDEAO jɛra n'a ye embargo wulila a présentera Nations Unies la donc a kɛra layidu kura ye kalo 24 donc o taasira fɛ an bɛ se k'a fɔ chronogramme dɔ dilanna o kɔnɔna la chronogramme b'a jira k'a fɔ kalo 24 in bɛ kɛ o de kɔnɔ donc o kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛna don o don mara kɔnɔna la o ye mara bɛɛ taabolo de mara o mara bɛ yen a bɛna dɔn kofɔlen min na ani kalo minnu bɛ d'a kan a kan ka taa semaine minnu bɛ d'a kan gɛlɛya minnu bɛ wolo olu tɛ se ka kɛ prétexte ye a tɛ se ka kɛ kun ye parce que mara yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ ka taa semaine minnu bɛ d'a kan gɛlɛya minnu bɛ wolo olu tɛ se ka kɛ prétexte ye a tɛ se ka kɛ kun ye parce que mara yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ vision de don vision ye de ka fɛn ka prévention kɛ k'a ye k'a fɔ ko dɔ bɛ se ka na sini ne ye nin sira in de latigɛ donc hali ni gɛlɛya misɛnninw nana obstacle de don n bɛ se k'u dévier cogoya minnu na a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen i tɛ sigi n'a ye a bɛ kɛ mais hali n'a kɛra o t'a yira k'a fɔ i ye layidukan mun di parce que layidukan ne bolo an ka mara ɲɛmaaw u ka taabolo fɔlɔ kɛra mun ye o ye refondation ye u y'o de fɔ malidenw ɲɛna o refondation ye ko Mali kura Mali kura dun fana kan ka kɛ tilennenya kan Mali kura kan ka kɛ layidu tiimɛ kan Mali kura kan ka kɛ sariya bato kan donc anw bolo nin bɛɛ taabolo kuraw de ye ninnu kun bɛ an ka jamana in kɔnɔ ka kɔrɔ waati kɛra a fɔra ko rupture kɛra a la bi mɔgɔ minnu bɛ fanga kunna olu taabolo fɔlɔ kan ka kɛ nin taabolo ninnu de an y'an yɛrɛ identifier an ka jamana maaba minnu na ka kɔrɔ n'i y'a ye an yɛrɛ b'a fɔ Sunjata Keyita Biton Mamari Damɔzɔn Sagamau Law Elhaji Umar Tal Firoun an bɛ taa Soni Ali Ber etc o ka ca an y'an yɛrɛ identifier ninnu maaba ninnu na parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ maaw don n'u ye layidukan min di u b'a bɔ a sira fɛ et puis mara ɲɛmaa yɛrɛ ma a man ɲi tuma bɛɛ i ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i ye kuma dɔ fɔ n'a a sera a dɔn sera i b'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka na ni kun dɔ ye k'o de y'a bali n'o kɛra siɲɛ kelen i jija filanan kana sɔrɔ a la n'a kɛra faama min taabolo ye laban na i dalakan i yɛrɛ ka jamanadenw tɛ bilen tuma bɛɛ n'i ye mun fɔ u b'a fɔ a ye taa ci la donc anw bolo bi
mɔgɔ minnu bɛ Mali mara ɲɛmaya la olu tɛ o masakɛ sugu ninnu ye. Minnu bɛ Mali mara ɲɛmaya la olu ye maaw ye u ye layidukan fɔlɔ min di n'a wulila a wulila ni fɛɛrɛ minnu ye olu de b'a dɔn, mais filanan min dira u bɛ fɛɛrɛ kɛ o ka se ka bɔ a sira fɛ. O t'a yira k'a fɔ gɛlɛyamisɛnninw tɛ. N'i y'a jateminɛ baloko yɔrɔ la gɛlɛya bɛ yen parce que sumanw bɛ sɔngɔ yɛlɛnna. Donc n'i nana lakanako yɔrɔ la c'est pareil, ainsi de suite. Donc gɛlɛyamisɛnnin caman bɛ yen mais o t'a bali chronogramme min taara kalo 24 kama anw bolo an ka baara kɛ ka taa o bɛ kuncɛ cogo min. D'accord. Kadija Fofana min ye jamana taabolo bi ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ furanjɛla fanga in an b'a kɔnɔna la nka bi bi in na e yɛrɛ ye mun jateminɛ i ka yetaw la Mali bɛ ka mara cogo di bi? Bon i ka ɲininkali diyara n ye n b'i fo Amadu ka n balimakɛw n bamuko bɛɛ lajɛlen fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min bɛ ka an lajɛ nin waati in na ani minnu bɛna an lajɛ kɔfɛ. Ka tasibila kɛ ka taa maliden minnu bɛ ka bin don o don min bɛ ka to Mali ko la hali minnu yɛrɛ ni bɛ ka to hali u t'a dɔn u bɛ ka faga kun min na. An bɛ tasibila kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ minnu banalen don ka nɔgɔya da k'u ye Ala ka kɛnɛya da n'u ma. N'o bɔra yen n'i ko k'i bɛ jamana in ko ne ka n ka kuma f'i ye a la n b'a fɔ bakuruba la parce que mɔgɔ ni fanga bɛ mara i tɛ se k'a fɔ ko fɛn fɛn kɛra k'a si man ɲi. A bɛ se ka kɛra cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ ɲuman dɔ bolo lajɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔw de bɛ fɛn caman décider anw ka fanga tagabolo la. O ye mun ye maa dɔw de bɛ yen minnu kɛlen don ka u yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔdenw hakili ye u bɛ kuma fɔ kuma min tuma dɔw la sababa tɛ u b'an sama k'an lase yɔrɔw la i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la an ma se o yɔrɔw la. E bolo o taabolo min filɛ e bolo bɔlɔlɔ komi ko jamana mara bɛ na kɛ ta kɛmɛ bɔlɔlɔ ye est-ce que e bolo o de kɛmɛ ka mara ka majɛ don a la wa? A kɛmɛ ka majɛ don mara la wa? Bon i b'a dɔn sabu n'i ɲininka ko jamana mara bɛ cogo di a kɛmɛ ka majɛ don mara la wa? A bɛ majɛ don mara la kun jumɛn na ne jamana kunkan ko kuma fɔbaga kɛra bɛɛ ye o ye kasara de ye. I b'a dɔn fɔlɔ ni an ko k'an bɛ sabu n'i ɲininka ko jamana mara bɛ cogo di a kɛmɛ ka majɛ don mara la wa? A bɛ cogo di bi ni malidenw ye ni transition ye a nana ni kun jumɛn wolola la o ye parce que maa caman tɛ sɔn hakililajigi ma pourtant on dit que le rappel profite bɛɛ dati don hali du kunkanko kuma la du kunkanko kuma man ka sara bɛɛ la donc jamana kunkanko kuma bɛɛ man ka k'a ta mara min bɛ anw ka jamana faga o n'a ɲɔgɔnna caman an ko corruption bɛ sariya ka boli a boli cogo la ni n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔw ye kɛlɛ kɛ ninnu de nɔfɛ i b'a dɔn kɛlɛ in ye phases de ta kɛlɛ daminɛla ni fɛn dɔw ye o ye jamana kɔnɔ wuli cogo di mais an nana se yɔrɔ dɔ la kɛlɛ ye phase wɛrɛ ta o ye an bɛ se ka mɔgɔ dɔw jɔnw kɛ boucliers ye pour que hali ni gɛlɛya minnu bɛ yen olu ka se ka jɔ an ni o gɛlɛya ninnu cɛ olu fana tilala o phases tilala ka ban bi nous sommes butés à nos réalités c'est-à-dire fɛn minnu b'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an yɛrɛ ɲɛsinnen don olu de ma ni n ko ta mɔgɔ si tɛ se k'o nkalontigiya bi k'a fɔ i n'a fɔ hali anw ka armée i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw kɛlen don k'u spécialiser olu kunkanko kuma fɔli la justice i bɛ taa sɔrɔ tout le monde est devenu expert en tout jamana kɔnɔ c'est-à-dire a mandat t'i bolo i tɛ fɛn dɔn a la mais ko n bɛ se ka propagande kɛ cogo di pour que jamana kɔnɔdenw ka se ka don hakili na da fɛ mais propagande bɛ wagati dɔ ɲɛ a ye wagati dɔ ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ a y'a to an bɛɛ y'an disi gosi a y'a to an bɛɛ ko nin y'an kɛlen de fɛ a y'a to an ko dɔw yɛrɛw sigilen to ko avion dɔw yɛrɛ b'an bolo ko 2 secondes ko n'a wulila a kɛra télévision sanfɛ an bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ an ko alhamdulillah sisan maa si tɛ se k'i kɔkɔ da an kɔkɔ la mais o bɛɛ kɛrɛfɛ ko jumɛnw yɛlɛmana réellement kɛlɛ kun yɛrɛ la yala an bɛ ka kuma mara kan corruption a banna wa a dabilala wa yala bi népotisme clientélisme a dabilala wa yala bi na malidenw bɛ k'u da ka sunɔgɔ ka wuli ka sɔrɔ u ma jɔrɔ n'u yɛrɛ ni ye wa
nin yɔrɔ la n bɛ hakili bila ka taa an ka kɔrɔyanfan n'an ka camancɛ bolo la maliden mun bɛ ka lawuli bi ka bɔ a sigiyɔrɔ la 2014 o maliden ma wuli mais a fɔra k'an k'an da de nin bɛɛ kan ko n'an sɔrɔ ka ninnu fɔ a ka an t'an faso fɛ pourtant an dɔw de bɛ yen pourtant olu fana ye maliden de mais komi an bamakɔkaw ɲɛna ko mali da ye bamakɔ ye et que ni fɛn o fɛn ma anw sɔrɔ o ma jamana sɔrɔ i y'a ye tuma min na terrorisiw nana ka na attaque kɛ Kati kan Sunjata la mais a ye batigɛra an bɛɛ y'a ta sérieux la o tuma parce que a surunyara bamakɔ la mais tant que n'a ma bamakɔ sɔrɔ c'est-à-dire anw bolo a ma don mali kɔnɔ alors que bi maliden min bɛ ka faga attaque minnu bɛ ka multiplier parce que o kɛlɛ fana n tagalen ɲɛfɛ n'an bɛna an da don a la o fana ye forme wɛrɛ ta donc maliden minnu bɛ ka faga minnu bɛ ka déplacer ka b'u sigiyɔrɔw la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛw la n'i ko k'i b'a comparer ani kunun na bi ta ka ca ni kunun ye a sɔrɔ an b'a fɔ ko an bɛ armée ka renforcement de capacité fo mais renforcement de capacité n'an y'a fo a impact ye jumɛn ye impact population kan n hakili la ni kuma munumunu na an b'an da don olu yɔrɔ la honorable Musa Jara bi bi in na Mali bɛ ka mara cogo di aw ka jate la faranjira fanga min n'an b'a kɔnɔ aw ka jate la an bɛ sira jumɛn kan bi Jalo n bɛ segin k'i fo n bɛ n balimakɛ Segu Ɲame Bacili fo et puis k'a féliciter parce que u ka tɔn bɔra sisan congrès extraordinaire la u ye min kɛ n bɛ a féliciter o la ka n balimamuso fo fana o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye ɲininkali kɛ k'an bɛ lahala jumɛn na a fɔ k'a fɔ aujourd'hui n'i ye transition jateminɛ an ye san 3 sɔrɔ a la san 3 sɔrɔla la mais i b'a jateminɛ k'a kɛra phase 2 kɔnɔna la phase fɔlɔ nana o kɛra ni équipe dɔ ye a rectifiera an nana équipe filanan na donc n'i ko k'i bɛ kuma a la k'a fɔ ko mun de kɛra i bɛ ɲininkali kɛ mun de kun fɔra parce que transition n bɛ se k'a fɔ a deuxième phase n'i ko k'i bɛ kuma o la u y'a accès fɛn 3 kan fɛn fɔlɔ tun ye jumɛn u ye défense et sécurité filanan u y'o kɛ justice ye sabanan u y'o kɛ refondation ye donc n'i ko k'i bɛ kuma o volet 3 kan k'a fɔ ko mun de kɛra au niveau de la défense et de la sécurité mun de kɛra justice kɔnɔna la mun de kɛra refondation kɔnɔna la bakuruba la i kan ka kuma o 3 de kan parce que u y'o de fɔ k'u bɛ kuma o de kan u y'a bɛɛ accès o kan donc an b'a daminɛ défense et sécurité la n'i ye Sogɛl 1 n'i y'o jateminɛ parce que n tɛ tɛmɛ ni phase dɔ in ye parce que phase fɔlɔ min kɛra transition phase fɔlɔ min kɛra an kun m'an yɛrɛ y'o kɔnɔ an y'a ɲini k'a fɔ yɛlɛma ka kɛ yɛlɛma nana donc phase filanan min nana peut-être que an bɛ se k'an yɛrɛ y'o la parce que an ye hakilinaw di ka kumaw fɔ pour que a ka taa o sira fɛ donc olu y'u basé fɛn min kan o défense et la sécurité an b'a ye k'a fɔ n'i y'o ta k'o lajɛ sur ce plan an b'a ye k'a fɔ il y a eu une parfaite amélioration n b'a fɔ parfaite amélioration mun na parce que an ye nin mankan ninnu wuli wagati min na k'a fɔ ko transition nana nin phase la mun kɔnɔna la transition yɛrɛ bɛ na wagati min kɔnɔ a sɔrɔ degunba yɛrɛ b'an kan an b'a ye k'a fɔ sur le plan de la sécurité anw kun tɛ se ka anw défend anw tɛ se ka attaque yɛrɛ kɛ du moins anw tɛ se ka attaqueli kɛ anw bɛ défense dɔrɔn de kɔnɔna la donc an y'a ɲini k'a fɔ vraiment u k'a ɲɛsin u k'a lajɛ u ka ko fanba di défense sécurité ma je pense que o yɔrɔ de la musaka fanbaw yɛrɛ taara ka taa don défense sécurité la ni mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko monter en puissance des femmes donc an y'a ye depuis o kɔnɔna la maramafɛnw sanna kɛlɛkɛcɛw bɛ ka réarmer moralement et puis matériellement donc u ye wulikajɔw sabati an y'a ye k'a fɔ transition nalen deuxième phase in kɔfɛ au lieu que anw ka attaquer non anw de bɛ ka attaquer kɛ donc camanba bɔra fagali la fagali jugu minnu tun bɛ yen nɔ ka taa dugu kunturu ci ka sokɔnɔminɛn kɛ kɛnɛmamina ye ka musokɔnɔmaw kɔrɔ fara ka denmisɛnninw faga an y'a ye k'a fɔ o jɔra parce que armée équipera dans un premier temps au processus continuera donc dans le domaine de la défense et de la sécurité il y a une nette amélioration kɛra parce que bi aujourd'hui i b'a ye k'a fɔ hali n'a fɔra ko attaque bɛ yan nɔ l'armée riposte u bɛ tila ka terroriste gɛn ka jigin fo terroriste la u bɛ fagaliw ni fɛnw kɛ donc an b'a fɔ k'o ye nette amélioration ye même s'il reste encore des choses à faire ni n ko n bɛ kuma domaine de la justice la par rapport à justice la ni problème b'an da la bi peut-être que o y'o yɔrɔ ye
parce que an sigilen no k'a fɔ fɛn fɛn ka kɛ dans ce domaine là dɔɔnin kɛra fitinin kɛra mais belebeleba k'a ka taa ɲɛ même le développement d'un pays là quand il n'y a pas une justice saine développement bɛ gɛlɛya donc il faut vraiment que justice ka kɛ justice de comme mɔgɔw bɛ ka laɲini cogoya min na an bɛ k'a fɔ ko lutte contre la corruption la mauvaise gouvernance nin justice de kan ka se ka nin bɛɛ régler donc an y'a problématiques lajɛ ka analyser hali ka proposition k'a la donc il va falloir que dans ce domaine là même si tout récemment wulikajɔw bɛ sen na wulikajɔw bɛ sen na mais anw bolo hali bi nin si tɛ justice fitinin fɛn il y a pas une petite corruption ou bien une grande corruption n'i ko k'i bɛ corruption kɛlɛ i b'a kɛlɛ dans toutes ses phases i b'a kɛlɛ cogoya bɛɛ de la donc o la a tɛ kɛ buganci ye quoi ni ko bugan ka wuli dɔrɔn k'a fɔ n ye Musa minɛ Musa ye mɔgɔ tɔgɔ a banna o tɛ lutte contre la corruption c'est pourquoi nous proposons aujourd'hui n'i taara ka taa Bamakɔ kasobon yɛrɛ lajɛ est-ce que o bɛ ka kɛ bi n bɛ k'o de fɔ n ko majɛ b'a la j'ai dit que majɛba b'a la majɛba b'a la n bɛ k'o yɔrɔ de fɔ majɛ yɛrɛ de b'a la a tɛ k'a fɔ ko i ye mɔgɔ tɔgɔ tigibaw minɛ o non o minɛli o ka ɲi n'a y'a sɔrɔ u nɔ b'a la o minɛli ka ɲi mais min ka teliya bi majɛ min bɛ justice yɛrɛ kɔnɔna la an kana taa kasobonw na fa ten mɔgɔw la mɔgɔw ka taa dɔrɔn k'a fɔ ko tɔgɔ kɛra dɔrɔn k'u minɛna ka taa kaso la u bɛ minɛ fɛn dɔ de kama a bɛ minɛ de k'a ye musaka dun ou bien a ye dankari kɛ faso nafolo la donc n'a ye dankari k'o la je pense que la meilleure des choses aujourd'hui o ye k'u ka juger de n'u jugera ni min nɔ b'a t'a la yɛrɛ fana k'a fɔ ko an bɛ wuli diɲɛ don o don dɔrɔn ka mɔgɔbaw ka minɛ dɔrɔn a ka kɛ mun minɛna ka taa i n'a fɔ ala ka ɲɛna fɛn Bube la Bube minɛna k'a fɔ k'a nɔ yɛrɛ avion ko la ala nana kɛ a ka kalifa minɛla la k'a to o kelen yɛrɛ la a ka jugement ma se ka kɛ a ma se ka dɔn a nɔ b'a la a nɔ t'a la voilà des problèmes donc prison yɛrɛ bɛ cogo min na bi il faut pas que an k'an sigi ka taa prison yɛrɛ la fa parce que la norme requise pour que ka kɛ prison kɔnɔ o kɛra fɛn na donc justice problème ye nin yɔrɔ de donc an bolo ni contre la corruption bɛ kɛ n'an ye mɔgɔw dɔn bɛɛ dɔnnen don bi mɔgɔ fɛn fɛn kan ka minɛ ministres bɛ yen nɔ fɛnw bɛ yen nɔ n'u minɛna u ka jugement ka teliya a ka dɔn n'u nɔ b'a la n'u nɔ t'a la ni min nɔ b'a la o ka minɛ n'a bɛ se ka faso wari sara cogo min na yanni u ka taa kaso la fa mɔgɔkɔrɔba caman yɛrɛ b'a la yɛrɛ donc a caman bɛ se ka tanya ten kaso la yen ten ka sɔrɔ ɲɛ foyi ma dɔn a ko la donc anw bolo bi par rapport à la justice o ko kan ka ɲɛɲini k'o ɲɛbɔ justice fitinin min fana bɛ yen n'an b'o dɔn hali tribunal na n'i taara an ka tribunal la bi ni se t'i ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko e ka kiiri kɔni ko e tɛna jaabi ɲɔgɔn sɔrɔ a la donc an y'o fɛɛrɛ ninnu fɛnw fɔ fɛn fɛn bɛ corruption la de la magistrature aujourd'hui technologie développé no bi donc ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ système bɛ yen bi i b'a bila nin tribunal ninnu fɛn fɛn la depuis commissariat depuis à la base depuis commissariat i b'a bila yen bi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bi a kɔnɔ olu minnu yɛrɛ kan ka jamana la kɛ n'olu binna kɔnɔ olu fɔlɔ ka frappé donc o corruption fitinin minnu bɛ yen nɔ o bɛɛ bɛ yen u ma siri minnu dan na donc au niveau de la justice an y'a ye k'a fɔ ko o fɛn ninnu tɛ ka bouger tɛ ka bouger kosɛbɛ a tɛ ka bouger comme vraiment anw hakilinata dɔɔnin bɛ ka k'a la dɛ mais hali bi u ka dɔ fara a kan vraiment pour que maliyɛnw ka lafiya ni ko n bɛ kuma secteur sabanan la par rapport à la refondation bon o terme in yɛrɛ fɔlɔ o ye terme min ye anw ye discussion ba ka kan parce que an bɛ nin processus min kɔnɔ nin ye ni mɔgɔw b'a fɔ transition an yɛrɛ b'a fɔ processus de la révolution anw bolo fɛn bɛɛ kan ka bila révolution minɛn de kɔnɔ parce que Mali filɛ ka sira min ta nin ye principe dɔw dégagera a principe ninnu tɛ taa k'a fɔ ko an bɛ fɛnw yɛlɛma ten dɛ ka Sanba bɔ yen ka Musa bila yen nɔ ka sɔrɔ Sanba yɛrɛ ka fisa ni Musa ye non anw bolo processus révolutionnaire nin o terme de ka ɲi ka tɛmɛ refondation kan parce que ninnu bɛ ka don ni système min ye bon o de ye baara gɛlɛma ye parce que n'i y'a ye bi n'an tɛ ka kuma o kan kosɛbɛ parce que o secteur tɛ ka bouger comme ça se doit a tɛ ka bouger comme ça se doit anw bolo n'i y'a kɛ processus révolutionnaire ye sisan nɔ yɛlɛmaw bɛ kɛ de i tɛ fɛnw ta k'u falen ɲɔgɔn na ten dɛ mɔgɔw hakilina ye min ye an bɛ na n'o de an bɛ baara kɛ n'o ye ni min tɛ se o la o de bɛ bɔ yen donc an ka sira la sisan de la refondation majɛ b'a la parce que processus de la refondation ni réforme ni ko ninnu anw bolo an kan ka bɔ olu kɔnɔ Mali sɛgɛnna an tɔɔrɔla an ɲanina n'i y'a ye aujourd'hui maliyɛnw ye kalo 7 kun embargo la parce que il aspire à un changement profond superficiel donc an b'o de kan donc n'an b'o la n'an y'o sira ta surtout an ye principe ba saba dégager k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka dankari k'an ka souveraineté la k'a sɔn an ka taa o sira de fɛ donc an bolo an man kan tɛ k'a ko ni musalaka dalajɛ an kan k'o sira kilennen de ta a tɛ taa ni musalaka ye Seku Ɲame Bacili n'i ye min ye honorable Jara lamɛn k'a fɔ ko ayiwa jamana lakana a sabatira nka bi bi in na an bɛ ka min mɛn jamana camancɛ fɔlɔ la Kadija ye min fɔ
san 2014 ani sisan o bɛɛ de ye kelen ye. Honorable Musa Jara ko dɔ farala ni fɛn taara ɲɛ a bɛ k'o yɔrɔ ye nka ko sariya majɛ b'o la est-ce que bi bi in na jamanadenw Honorable Musa Jara ko olu ta ye révolution ye aw kumana aw yɛrɛ bolo mun de majɛ bɛ jamanadenw sen de ka min wasa sɔrɔ min na jamana kɔnɔna mara taabolo la aw politique mɔgɔw ka jate la. N y'a faamu déjà ne ka faamuyali la Kadija m'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ o 2014 lakanabaliya kun bɛ niveau min na u bɛ maaw ka déplaceli ko ani sisan ta ye kelen ye. A ka kuma yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min bisa de ka jugu ka tɛmɛ kunun ta kan. Voilà a y'o de fɔ. Maintenant honorable ye kuma a ye ko in tila 3 de. Honorable ka kuma in hakili jigin CNT mɔgɔw ka 3/10 de la. A ko 3 mais ni honorable lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ o 3 la sécurité ta a ko o bɔra a nɔ la o ye avancera mais justice ta la a ko o ma bɔ a nɔ la o bɛ ralenti la o refondation fana a ma sɔn fana ye o fana ma bɔ. N'i y'a jateminɛ a b'a lana 3/10 de la CNT mɔgɔw ka kuma ye parce que déjà sigiyɔrɔma 3 in na ale ye kelen dɔrɔn de fɔ min bɔra a nɔ la o kelen min n'a y'a fɔ n'o ye lakanako ye an bɛ finitigiw fɔ kosɛbɛ an ka jamana finitigiw an bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɔ ka taa président de la transition na ka jigin u ye volonté politique affichée mun yira min de ye k'a fɔ ko k'an ka finitigiw ka capacité renforcer parce que jamana o jamana bɛ anw ka situation in na n'i bɛ terrorisme kɛlɛ la i mako bɛ minan na i mako bɛ marifa la i mako bɛ ka finitigiw labɛn ko ɲuman i mako bɛ u ja ka jɔ jugu ɲɛ an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ la autorités y'u seko kɛ u ye baara kɛ pour autant est-ce que o b'a jira k'a fɔ sur le terrain lakana de sabatira wa comparativement a bɛ ka waati minnu fɔ ne bɛ hakili jigin ke Birahima Eli Diko chercheur de sociologue dɔ a ka ɲininiw dɔ la ɲinini minnu y'a jira k'a fɔ tout près 2019 nombre de déplacés internes tun bɛ 178 000 la 2019 2020 ka na 2021 na 21 plutôt 21 a nana plus de 400 déplacés internes lakanabaliya ou bien kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔw la ka sɔrɔ a ma diya u yɛrɛ ye u siranna kɛlɛ ɲɛ ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ la ka b'u ka duguw la ka taa yɔrɔ wɛrɛ sɛgɛrɛ donc ni sifuru ninnu ye chercheurs ka sifuru de mun b'a jira n na k'a fɔ ninnu ye indicateurs de parce que n'an b'a fɔ lakana a améliorer la il faut que indicateur dɔw de ka k'an bolo indicateur minnu b'an permettre k'a fɔ sur le terrain ko situation yɛlɛmana mais k'a fɔ n ye marifa san n ye hélicoptère san k'o de kɔrɔ ko k'a fɔ lakana sabatira c'est deux choses différentes donc faisons la nuance par rapport à cet état de fait là pourquoi aspect wɛrɛ bɛ yen parce que pour que i k'a dɔn ko lakana sabatira sur le terrain n'i ye Sogɛl ka gouvernement 1 ta olu ye programme d'action gouvernemental dɔ kɛ o programme d'action gouvernemental nin kɔnɔna u ka baara taabolo de u y'a jira k'a fɔ à chaque fois que ni armée évoluera sur le terrain min ye les services sociaux de base o service ninnu n'o ye olu bɛ segin o dugu ninnu na n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye n'o ye écoleso ye n'o ye jiko ye o n'a ɲɔgɔnna caman n'i y'a jateminɛ préfet b'o la gouverneur b'o la jamana baarakɛla wɛrɛw bɛ yen minnu ni kɛlɛ kɛra sababu ye k'u b'o sigiyɔrɔw la ka na Bamakɔ yan a caman bɛ Bamakɔ yan o yalima o waati o kuma in fɔlen o gafe in kɔnɔna la o waati ni bi o situation bɛ cogo di n'an b'a fɛ k'a fɔ ko lakana sabatira an kan ka se k'a dɔn o baarakɛla ninnu na maa joli seginna a ka cakɛda la a ka dugu la maa joli seginna o dugu kofɔlen ninnu na baarakɛda joli seginna pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la ji ka d'u ma u sigiyɔrɔ la courant ka d'u ma u sigiyɔrɔ la balo ka nɔgɔya u sigiyɔrɔ la kɛnɛya ka sabati u sigiyɔrɔ la kalansow ka dayɛlɛ u sigiyɔrɔ la coup d'état bɛ kɛ 2020 a y'a sɔrɔ écoleso 1100 ni ko o de datugulen don an ka jamana kɔnɔna la mais n'i y'a jateminɛ 2022 laban a nana fɔ écoleso 1800 ɲɔgɔnna la mun datugulen don an ka jamana kɔnɔna la donc kɔrɔ ye yɛrɛ ka lahalaw minnu bɛ siranna kɛlɛ ɲɛ écoleso datugu ni fɛn caman dɔ de farala kan parce que n'i ye danfara kɛ ka sifuru ninnu la i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka évoluer a kan ka maa jɔrɔ mais olu kuma ninnu fɔli tɛ ko parce que maa b'i ka jamana ɲɛmaa contre la ko parce que i b'i ka finitigi contre la ne mɛnna k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ bila a ka jamana finitigi contre la a t'a yɛrɛ kalama o ye kuma de o ye tiɲɛ de ye fana mɔgɔ si tɛ bila i ka jamana finitigi mun ka d'anw ye bi o ye de Mali yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ka Mali bɛɛ lakana
attaque kelen kana kɛ Mali kɔnɔ o de ka d'anw ye mais an b'a dɔn a ka gɛlɛ yɔrɔnin kelen baara gɛlɛman dɔ baara dɔ donc mun bɛ ka kɛ sur le terrain an k'o tiɲɛ fɔ maaw ye hali n'a sɔrɔ nin waati n'a ta arranger mais a bɛ population fana hakili sigi parce que i b'a dɔn mun bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ généralement honorable ye kuma dɔ fɔ k'a fɔ dugu tiliba dabilala attaque baw dabilala mɛ ne hakili jigi Bandiagara la ala ma mɛn Bojɔ an ye dugu kunturu jɛnnen ye ala tɛ kalo bɔ Bandiagara Bojɔ an y'a ye k'a fɔ week-end kelen kɔnɔna la 2800 personnes u déplacera ka bɔ dugu la dɔw bɛ taama la u sen na dɔw bɛ camion kɔnɔna la c'est-à-dire n'u ye situation de ye olu minnu dusu tɔɔrɔlen don n'u bɛ ka déplacer n'u bɛ taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la ni balo t'u bolo ye ni jamana de kan k'u secourir olu b'o o lahala in kɔnɔna la n'u tilala ka anw lamɛn télésow la radiow la an bɛ k'a fɔ ko dugu attaqueli dugu tili dabilala dugu jenini dabilala situation ka ɲi sur le terrain pendant que armée yɛrɛ min fana bɛ sɛgɛn na don o don an b'u fo jamana ɲɛmaa minnu bɛ cɛsiri la don o don an b'u fo olu b'a dɔn k'a fɔ situation in a bɛ maa jɔrɔkun bɔ mais olu ye jamana ɲɛmaaw olu tɛ se ka bɔ k'o fɔ mais minnu bɛ nin situation kɔnɔ pour que u fana dusu ka sigi dɔɔni il faut que u k'a dɔn k'a fɔ u fana jamana kɔnɔ jamanaden tɔw minnu t'olu ka lahala in na u hakili b'u la anw b'o minɛn de kɔnɔ Kadija y'a fɔ a ka kuma la parce que an kana kɛ dɔrɔn an bɛ minnu kan ne bɛna kuma kelen f'i ye bi n'i y'a jateminɛ a bɛ sɔn ka taa maa 800 na ou bien maa 900 bulo kelen filɛ Douentza depuis jeudi dernier kabini jeudi tɛmɛnen Gawo sira tigɛlen don Douentza niveau la il a fallu que maa 12 carton Bambaramaw de Douentza Bambaramaw de c'est-à-dire 42 fa mɔgɔw a bɛɛ lajɛlen bulo kelen filɛ Douentza u ye dusuma kasa kɛ anw kan ka k'u ka porte parole de pour que autorités ka bɔ ninnu kalama anw kan ka kow fu kɛcogo de la a bɛ ka kɛ terrain kan cogo min parce que an ka maaw de bɛ yen minnu b'an kunnafoni an ka maaw de bɛ yen minnu b'a degun ninnu kɔnɔna la donc olu mɔgɔw minnu bɛ yen u taru u dama kasi Douentza maire de ɲɛkɔrɔ n bɛ maire fo nin yɔrɔ la parce que a y'a seko kɛ a bɛ ka wari dɔ d'u ma u ka se ka dumuni kɛ u sigiyɔrɔ la yanni jamana yɛrɛ bɛna relais ta ka jɔ a jɔyɔrɔ la olu mɔgɔw n'u mako b'an n'an ka kuma tɔgɔ la u mako b'an n'an ka kuma autorités fɛ autorités ka dɛmɛ ɲini ka taru ma ne hakili la bi an bɛ yɔrɔ min an ka faamaw soutenir u ka se ka ko in ban mais gɛlɛyaw b'a la et puis a bɛ yɔrɔ min a kan ka maa jɔrɔ mais an bɛɛ de b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka o ko in kɛlɛ a ka ban. Kadija lakanako in de kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ bi ale baara in a ka se ka kɛ nin cogoya la halisa mɔgɔw da b'a la mɔgɔw bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔw la mɔgɔw bɛ ka faga u sigiyɔrɔ la yɔrɔw bɛ ka mɔgɔw bɛ ka faga u ka duw kɔnɔ u ka duguw bɛ ka wuli k'a fɔ ta armée bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ halisa nin baara kelen ninnu bɛ sen na e yɛrɛ bolo ni sababu ye mun de ye jamana lakana baliya de dɛsɛlen bɛ wa jamana ɲɛmɔgɔw de dɛsɛ wa mun de don e ka jate la i b'a dɔn jamana lakana a kuma ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn parce que ni ko a ka gɛlɛn e bɛ k'a fɔ tuma dɔw la e bɛ ka jɔrɔ ni balima dɔw ye tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ min b'a fɔ ko foyi t'olu kan mais bi diɲɛ kɛra du de n bɛ fɛ ka mun fɔ réseaux sociaux ni fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen bɔlɔlɔw ni téléphone ni fɛn minnu bɛ yen olu ye diɲɛ kɛ du de kuma tɛ dugu kelen kɔnɔla ma bɛɛ bɛ bɛɛ kalama fɛn dɔ bɛ ka kɛ États-Unis sisan i b'a sɔrɔ ne bɛ n sigilen to n ka wonin kɔnɔ yan n bɛ k'a lajɛ en direct o b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɛra du ye donc n'an bɛ fɛnw dogo ka gɛlɛn n'an bɛ fɛn minnu fɔ an k'an jija an k'a kɛ ni terrain yɛrɛ réalité ye min ye an k'a kɛ n'o ye ni i ko i bɛ kuma lakana in ko kan ne ye n da tu kuma dɔ la n ka kuma daminɛ la fɔlɔ o ye maa minnu bɛ lakana yɛrɛ c'est à dire k'u yɛrɛ kɛ lakana yɛrɛ mɔgɔw ka lakana ka an bila yɔrɔ la parce que adamaden ko in bɛ se ka da olu kunna est ce que olu nɛbɔ ko in na i b'a dɔn mɔgɔw e ko mɔgɔw munna da b'a ko la hali bi ne ye maa dɔ sɔrɔ min b'a fɔ ko appareil dɔ b'an bolo bi ko hali ni dalen don kaburu kɔrɔ walima hali ni i dusukun ye fɛn min ye a bɛ se ka tali k'a la k'a fɔ ne ma taa école la ne balima min bɛ sɔrɔ jamana in fan dɔ fɛ sisan n'a bɛ inscrit école la mais a bɛ se ka nin kunnafoni ninnu sɔrɔ ni ale ye nin kunnafoni sugu sɔrɔ ka tila ka n'a ye ko olu balimaw bɛ ka faga u bɛ ka gɛn ka b'u sigidaw la fɛn caman bɛ ka k'u la u b'a fɔ yala an ka autorités u mago tɛ anw na ou bien anw tɛ maliden dɔ ya i b'a dɔn k'o de kɛra sababu ye maa caman taara fara juguw kan
k'u ka ran grossi wa maa caman taara fara terrorisiw kan parce que u bolo n tɛ ka considérer ko maliden u bolo sariya tɛ ka kiiri tɛ ka tigɛ ɲɛ tigɛ cogo la u bolo jari jamana fan dɔ u mago b'u yɛrɛ de la mais u mago tɛ anw na k'e ka kuma kɔnɔ ne kun bɛna n da tu yɔrɔ caman na ne Seku Ɲame Bacili ye o kumaw ta parce que n kun bɛna kuma douanzan blocus kan min kɛlen bɛ yen bi parce que i m'a ye kɛlɛ bɛ ka forme changer fɔlɔ attaquew kun bɛ kɛ cogo min na ani sisan daw bɛ ka tugun de kɛlɛ bɛ ka forme changer dugu kunturu ka tugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ k'u bila embargo kɔnɔ mɔgɔw bɛ embargo kɔnɔ u fa jamana kɔnɔ au même moment an bɛ ko foyi tɛ yen ko alhamdulilayi ko tout va bien n bɛna kuma an kun bɛ ne pas répéter Seku Ɲame n kun bɛna kuma ninnu de kan parce que an bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ gɛlɛya minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na n fana bɛ n ka kumakan fara ale ta ka maire fo a bɛ wuli ka jɔn min na ni fɛn ninnu ye ka tila k'a fɔ anw yɛrɛ minnu fana bɛ yan an bɛ se ka élan de solidarité kɛ cogo di pour que ka nin mɔgɔ ninnu dɛmɛ u bɛ gɛlɛya min na ka apaiser janni autorités bɛ i ɲɛsin u ma n'o bɔra yen n balimakɛ yɛrɛ transition ne kun tɛ fɛ k'a ka axe 3 ta parce que ni n y'a ta axe 3 la n bɛna fɔ ko foyi ma kɛ c'est-à-dire n kun bɛ fɛ k'a ta de façon globale ka kuma a fɛnw kan mais le fait komi n balimakɛ yɛrɛ Musa Jara y'a kɛ 3 ye 3 in kɔnɔ an kumana ale yɛrɛ kumana fɛn fɛn kan ne bolo a ko sécurité a ye tare fɔ o de la hali n'a sɔrɔ o tare renforcement de capacité an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka bi a impacti bɛ ka kɛ mun ye population kan parce que le renforcement de capacité armée ka renforcement de capacité c'est une très bonne chose a bɛ moral di mɔgɔw ma c'est dissuasif a b'a to ni jatigɛ wale kɛbagaw ye a ye a bɛ se k'u dissuader ka fɛn caman kɛ mais à côté de cela a impact réel yɛrɛ ye jumɛn ye est-ce que a bɛ k'a to population est-ce que a bɛ k'a to mɔgɔw ka déplacement bɛ ka dabila wa hali ngara attaquew kɛra ka tugu ɲɔgɔn kɔ attaque bɛ ka multiplier a bɛ ka caya de ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na donc je pense que aujourd'hui an bɔra phase dɔw kɔnɔ ni an ko révolution tu sais révolution caman bɛ yen propagande b'a la même si moi je préfère l'évolution à la révolution mais n'i ko k'i bɛ taa don révolution de la propagande bɛ se ka kɛ fɛnw daminɛ la pour que jamana kɔnɔdenw ka se ka tugu aw ka hakilina ou i bɛ obligé ka bɔ o minɛn kɔnɔ ka don minɛn jumɛn kɔnɔ c'est-à-dire jamana kɔnɔdenw gɛlɛya réel jumɛn b'u kan bi o gɛlɛya ninnu solution jumɛnw bɛ se ka sɔrɔ a la mais n'an ko k'an bɛɛ k'an da de a kan an tɛ ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an tɛ ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ parce que anw minnu bɛ se ka kumada sɔrɔ bi il faut que an balimaw k'a dɔn k'a fɔ ko an minnu bɛ kuma n'an bɛ kuma an tɛ kuma n'an yɛrɛkun ye an bɛ semblant de sécurité ni min kɔnɔ Bamakɔ an tɛ kuma n'o fana ye an kan ka kuma ni jumɛn ye an balima minnu bɛ nin sigida ninnu na n'u t'a dɔn n bɛ si bi wa n tɛ si bi wa ni n ka denbaya bɛ kɛ cogo di sini yala an bɛ se ka si n ka du kɔnɔ wa walima n ka n dogo ka taa si dugu wɛrɛ de la minnu b'o yɔli ninnu na n'an ma u kunkan ko kuma fɔ ko ni m'i ka bana feere fura tɛ sɔrɔ a la justice yɔrɔ ce que j'ai aimé c'est que n balimakɛ ko mɔgɔw tɛ ka juger et ça vraiment c'est un problème aujourd'hui an b'an ka voix fara a ta kan parce que c'est-à-dire ka mɔgɔ minɛ tɛ parce que n'i minɛla tant que i ma jugé la présomption d'innocence est là mɔgɔw Mali kɔnɔ n'i minɛla dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko a y'a kɛ k'a sɔrɔ sariya ma jɛ n'o ye tant que a ma jugement ma kɛ ko e y'a kɛ a man ka tɛ i man ka tɛ ka jate i n'a fɔ i ye kojugukɛla ye i ye i jalaki don donc mais an y'a ye a ye misali taara Bube kan mais an ba bɛ yen n'o ye Fili ye a bɛ boli bi a bɛ k'a ɲini ko k'a ka jugement kɛ an bɛ profiter nin yɔrɔ in na k'a fɔ ninnu caman minnu bɛ yen u n'u ɲɔgɔnna camanw de don minnu b'a kɛ ayiwa ɲangili bere min kan ka da n kun o ka da n kun ne b'a sara cogo min na n k'a sara ten ne bolo bi
tiɲɛ yɛrɛ la processus dɔw bɛ yen a sumayali non seulement a maɲi mɔgɔ parce que hali ni tilala ka bɔ nin ko sugu la hali n'a fɔra k'i nɔ t'a la i bɛ taa sɔrɔ a y'i ka vie impacté k'i denw ka vie impacté k'i buranw ka vie impacté c'est à dire mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'i kanu a b'u bɛɛ ka vie impacté à jamais donc il faut vraiment qu'on tienne compte de ces aspects là pour que fɛn dɔw bɛ yen olu ka se ka lateliya donc ni ne ye nin aspect saba ninnu ta k'u lajɛ k'a fɔ ko sécurité ko renforcement de capacité kɛra mais a tɔ refondation ko fɛn ma kɛ ko justice fɛn ma kɛ o b'a yira k'a fɔ ko si on doit justice 15% n balimakɛ si ne ka k'i cité i ko 15% i ye 15 de fɔ dɛ a ka ca n'o ye ou bien a ka dɔgɔ n'o ye waati min dir'i ma o donc ne ko ko m'o noté ou bien ne bɛ fɛ ale yɛrɛ k'o noté an bɛ segin ka na tuguni yala 3 sur 10 min kun dira gouvernement ma CNT la o kelen de don wa ou bien a amélioré bi na n'an ko an bɛ nin ta k'a lajɛ que lakanabaliya min ni Seku ni Kadija bɔra k'a fɔ majɛ b'a la halisa mɔgɔw bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la o kun ye jɔrɔna ko ye kɔngɔ bɛ ka mɔgɔw minɛ mɔgɔw sirannen bɛ ayiwa e yɛrɛ bɔra ka lakana n k'a fɔ sariya ko kuma fɔ est ce que nin na an ye fɛn kɛ fɔlɔ wa farancɛla fanga in na est ce que an ye fɛn kɛ fɔlɔ est ce que an solila fɔlɔ wa Jalo an solila hali n'a sɔrɔ a ma sira jan taama an solila je rectifie un peu parce que au niveau de la juge j'ai parlé des 3 actes ne ye axes saba min fɔ n ko justice la n ko bɛ ka min kɛ n ko c'est timide mais a baara bɛ ka kɛ a ka suma anw bolo a ka suma ni anw yɛrɛ bolo anw ka jɛkulu bolo quoi lakana ta fanfɛla la je vais dire que k'a fɔ an bɛ ka a ka mɔgɔw yɛrɛ bɔra ka kuma kɔsannin na an y'o kumakanw mɛn an y'o o yɔrɔ dɔ don ko janfan bɛ kow la ko baaraw bɛ ka taa cogo min na aw y'a ɲini cogo min na a ma taa ten n bɛ k'o de f'i ɲɛna n'an ko ko majɛw b'a la k'a fɔ aw n'aw kumana yɔrɔ o yɔrɔ farancɛla fanga in kan mɔgɔw bɛ kala tora a ka kumaw la o kumana a ka nin kuma nin sisan kuma ninnu bɛ mun de nɔfɛ mun de man ɲi sisan jamana in kɔnɔ an tɛ kuma nɔfɛ dɛ an ko dɔrɔn kow ka k'u kɛcogo la dɔrɔn an faradama o de ye parce que n'i ye mɔgɔ caman ɲininka mɔgɔw b'a fɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko an ye soutien farouche à la transition ye ne yɛrɛ bolo soutien tɛ transition na ou bien opposition tɛ transition na bi an bɛ ka taa ni Mali ye mɔgɔw hakilina a bɛ ɲɛ cogo min na an bɛ taa n'o de nous sommes au cœur de ce processus là le mouvement notre mouvement an b'a processus là donc n'an ye majɛ ye yɔrɔ min na an b'o fɔ de n'an y'an makun kan an ye jamana janfa n'i y'a ye ne ko lakana yɔrɔ la k'a fɔ ko dɔ kɛra bi peut-être que a bɛ ka nombre de déplacés min fɔ n'i ye décembre n'i ye 2022 lajɛ mars 2022 à avril 2029 Bathily ye 412 déplacés min fɔ a nombre c'est revenu à la baisse donc bi an b'a fɛ mɔgɔw ka min faamuya nin wagati ta ninnu bajangara ta ninnu fɛn minnu bɛ ka kɛ sisan nɔ fɛn de don mɔgɔw kan ka min faamuya n bɛ fɛ ka mun de fɔ bi an bɛ ka terrorisme de kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ye minnu tun bɛ a terreur yɛrɛ sɛmɛbaga a responsable fɔlɔ an y'olu an kɔnna k'olu gɛn a tɔ laban min bɛ yen nɔ n'o ye MINUSMA ye an n'o de bɛ ka nin baara ninnu kɛ pour que olu ka taa donc juin kalo tɛmɛnen an y'a ɲini k'a fɔ olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc olu bɛ ka planning min kɛ nin ye ne bolo maliyɛnw kan k'i sigi ni nin ye à chaque fois que n'i wulila impérialistes nɔfɛ n'i wulila terroristes nɔfɛ k'a fɔ k'i b'u kɛlɛ u bɛ nin action nin waleya ninnu de i b'a ye dɔrɔn a bɛ intensifier donc MINUSMA bɛ processus de retrait min na nin ye mɔgɔw k'u sigi n'a ye o ye pour MINUSMA ka retrait ni o de bɛ ka lakanabaliya ɲɔgɔn ɲɛ mais u ka baara de don olu de ka bon dɔw hakili ma quoi olu bɛ ka nin min kɛ nin ye parce que a kunbɛn chaque fois que olu bɛ fɛn dɔ de kɛ pour que ka justifier k'u kan ka to yan donc MINUSMA bɛ ka plan de retrait min kɛ i y'a ye k'a fɔ k'u ka action bɛ ka envergure ta dɔɔni u bɛ nin de kɛ pour que hali bi mɔgɔw ka sɔn ka fu fɛ o ye kelen ye filanan i b'a dɔn Mali ye jamana min ka bon a wagalen don bi terrorisme fɛ yan parce que an bɛ samiya de la tuw bɛ wuli binw tɛ falen yɔrɔ min na tuw tɛ falen yɔrɔ min na olu de bɛ ka falen yen nɔ donc hali u kɛlɛli yen k'a fɔ k'i b'u ye ka u kɛlɛ a ka gɛlɛn quoi donc il faut que an ka o phase de faamuya c'est pourquoi ne ko lakana la caman kɛra mais majɛ dɔw b'a la c'est pourquoi nous avons même proposé bi n'i ko lakana ce n'est pas seulement que militaire la sécurité là ce n'est pas seulement que militaire civil b'a la an bɛɛ b'a la
Nous avons même proposé aujourd'hui n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ Mali ye jamana min ni laadalatɔnw b'an fɛ yan. Jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye? Non, jamanadenw jɔyɔrɔ bɛ kan an y'o fɔ an y'o proposé sécurité ko bunakun kan bi défense ko bunakun kan bi mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu kan ka associer ka fara an ka finitigilakaw kan donsow b'u la kamalenkɛnɛw b'an ka duguw kɔnɔ bi n'olu associera an ka misali yɛrɛ ta hali Bayaŋara la an ye aujourd'hui an ye Dana Amasagu fo depuis bi tɛ anw yɛrɛ ka tɔn na hali Damasagu a mɔgɔ dɔ b'a la u bɛna proposition minnu kan ye u bɛna fɛn minnu f'an ye an b'olu proposition de kɛ. Mais baara ninnu sen tɛ ka kɛ. An bɛ k'o de fɔ c'est pourquoi ne ko ko majɛ b'a la ɲɔgɔn faamuyabaliyaw ni fɛnw de b'a la o donc olu bɛ ka ye bi an y'olu proposer ni baara kɛra n'o ye sisan nɔ an bɛ ka nin min fɔ hali Bayaŋara ta u y'i jɔ mais ni jɔyɔrɔ dɔ dir'u ma sisan nɔ hali ni armée officier dɔw bɛ bila u ka bolo kan u n'olu ka se ka kɛ parce que olu de bɛ terrain kan u bɛ terrain dɔn u k'olu baara kɛ ça c'est valable comme les régions comme Menaka et autres là où il y a des groupes d'autodéfense ka ca ni fɛn ninnu bɛ yen nɔ olu bɛ terrain kan olu bɛ yen dɔn de donc n'olu ni armée ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn ma a ma fɔ ko k'u bila ɲɛfɛ dɛ mais u ni armée ka jɛ ka baara kɛ donc o majɛ de bɛ sécurité la sinon min bɛ ka kɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la o ni fɔlɔ ta tɛ kelen donc ne y'o fɔ o yɔrɔ la maintenant ni n ko refondation ni réforme ni minnu bɛ ka kɛ ni n ko majɛ minnu b'a la dɔ kɛra hali o la o caman kɛra o la aujourd'hui on a passé par on a une nouvelle constitution a adopté ra o kuma cayara dɛ o kɛra réforme ye o ça c'est une réforme majeure min kɛra min laɲinina depuis bi tɛ o depuis transition ta min laɲinina hali n'a sɔrɔ nouvelle constitution nin la bien vrai que révision de tun fɔra mais nouvelle constitution nana processus de an y'o de fɔ fɛn caman b'u olu nɔ kan minnu man kan tɛ ka bila ka sumaya parce que n'i ye sira dɔ bɛ yen nɔ bi n'i y'a ta diɲɛ seleke naani bunakun kan k'a fɔ e bɛ taa sira fɛ fɛn dɔw bɛ yen i b'olu teliya i b'olu teliya dugutigi kɔni mɔgɔ voilà on est sigi tɛ bɛn o donc fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ bila ka sumaya ne ko n ko majɛ minnu b'a la olu y'o yɔrɔ de mɔgɔ man kan tɛ ka siran bilen ni kɔni ma ɲɛ k'i ye nin sira ta i man kan tɛ ka siran k'i jɔ i b'i kɔfilɛ tan nɔ k'a fɔ k'i bɛ pas kelen kɛ an k'o de kan ka taa sinon o secteur saba ninnu an bɛ se k'a fɔ évolution kɛr'u la hali n'a sɔrɔ a tɛ ka taa an ka rythme na a tɛ ka taa an ka rythme na sababu minnu fana la an bɛ k'o proposition n'o fɛnw kɛ pour que o ka taa o la donc ko b'o de hukumu kɔnɔna la bi an b'a dɔn k'a fɔ ni maliyɛn bɛɛ jɛra ka kɛ kelen ye Diallo ko tɛ Bajili ko tɛ mais Kadija ko tɛ a kɛra cogo o cogo bi a diyara an ye a ma diya an ye sini an bɛ jɛ ka malo kelen yɛrɛ jɔ on est obligé de faire ensemble an bɛ taa de o an bɛ taa de donc il faut que an ka to ɲɔgɔn kɔ an ka ɲɔgɔn faamuya ka taa o sira kelen Seku Ɲame aw minnu ye politique mɔgɔw ye bi a fɔra k'a fɔ kalata de bɛɛ ye nin ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ ayiwa an filɛ lahalaya min kɔnɔna la bi an y'a mɛn dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko carte biométrique bɛ ka di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ ka taa minɛ ani faranjɛla fanga hali n'a sɔrɔla a kumaw bɛ senna dugu ma ko dɔ bɛ fara a kan ni a fɔra k'a fɔ dɔw ko o kuma tɛ tiɲɛ kalata in dun aw politique mɔgɔw ka dagaw kɔnɔna la a ko bɛ cogo di a kibaruyaw bɛ cogo di kalata in na se ka kɛ waati tɔ in kɔnɔ non bon n'a sɔrɔ a kan ka kɛ ou bien n'a man ka kɛ ne bolo déjà an bɛɛ maralen don maa minnu fɛ n'o ye autorités ye olu ye engagement ta k'u b'a kɛ bon n'u ye layidu kan di k'u b'a kɛ hakili la an bɛ jamanaden an bɛ tugu o layidu kan in na jusqu'à preuve de contraire ma faama kelen ye ka bɔ k'a fɔ ko a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ou bien a tɛ k'a dɔn kɔfɛlen na maa laban minnu ye an introsé nin question na o ye ministre d'État ye Abdoulaye Maïga n b'a fɔ nin yɔrɔ la parce que parti politique ka ministre tutelle de don donc ale ye gafe ci an ma le 26 juillet k'a fɔ a b'a fɛ k'an hakilina dɔn kalafili minnu tora u bɛ sise k'a fɔ transition bɛ kuncɛ le 25 mars 2024 o don a y'o fɔ a ka gafe kɔnɔ a fɔ a y'a fɔ o don tɛ dɛ gafe in bilalen don bololo ni a bɛ partout bolo a bɛ société civile bolo hali a bɛ sɔrɔ a kunnafonidilaw bolo ministre ko a kɔnɔna la transition bɛ kuncɛ le 25 mars 2024 donc anw bɛ tugu o kuma la parce que o de ye voix officielle ye olu de faama olu de bɛ ka jamana mara donc u mana kuma fɔ nin cogo la c'est que a bɛ kuncɛ ni maa wɛrɛ ko dɔ bɛ fara a kan dɔ tɛ fara a kan o ye e de ka kuma ye parce que n mɛnna k'a fɔ n ko jamana in fana an bɛ dɔ dɔn a la sa tiɲɛ na an ye sifinnakaw ye mais an fana ye dɔɔnin kɛ o dɔɔnin y'an permettre ka maaw dɔn quoi maaw dɔw bɛ yen fana minnu yɛrɛ fana t'a fɛ transition ka ban parce que olu yɛrɛ fana fɛla ye de an ka continuer don o don de ka fara a kan ni kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ b'a la o t'olu ɲɛsira la dɛ dɔw ka fara a kan parce que olu ka surun faamaw la dɔw ka fara a kan parce que u dulonnen don maa la mɔgɔ min fana bɛ faamaya la olu n'u ɲɔgɔnnaw donc mais anw bolo jamana ko bɛ o bɛɛ lajɛlen sanfɛ n y'o de fɔ hali bi maaw ka to u ka layidukanw kɔ maaw ka parce que jamana baara ye don o don baara de maa si kelen tɛna k'e kelen b'a bɛɛ ban
i fɔra dɔ de kɔ o tigi ye dɔ de k'a la a ma se k'a bɛɛ kɛ e min fɔra kɔ i fana bɛ dɔ de k'a la i bɛ taa k'a tɔ mais n'a jiginni kɔnɔ k'a fɔ e kelen de b'a bɛɛ kɛ o de la tuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ i nɔfɛ mɔgɔw bɛ bɔ ni fɛɛrɛ kuraw ye ka namasafaraw fili senkɔrɔ c'est pourquoi ne b'a ɲini anw ka ɲɛmaa minnu bɛ bi n'o ye président de la transition ka na a tɔ la hakili la u yɛrɛ ka kumakan bɛɛ de k'a fɔ k'u bɛ a ban tuma la o fana b'a fɛ ka bɔ danbe kɔnɔna la ka bɔ hɔrɔnya kɔnɔna la ka bɔ layidu timɛ kɔnɔna la c'est-à-dire u tɛ bɔ britain référendum min kɛra référendum dugusɛjɛ ministre de la défense Sadio Kamara a bɔra a ko k'u sera ka référendum sécuriser jamana kɔnɔna la wa kala filila ko ɲuman a cogoya la lafiya kɔnɔna la a ko wa tile ko sini bɛ u bɛna defu fana sécuriser bagi plutôt bagi fana sécuriser donc o ye maaw jasigi maintenant n'a sɔrɔ rapport d'évaluation kun bɔra référendum na kun m'an permettre k'a dɔn yalima o kalafili min kɛra a kɛra yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na carte biométrique mun ye hakilina ɲuman ye ne b'an ka faamaw fɔ nin yɔrɔ la parce que initiative n'a fɔra hakɛ min fɔra o la ko carte biométrique miliyɔn 8 a dun fɔra recensement général min kɛra kɔsa in na maliden maa miliyɔn 22 de bɛ yen sisan carte min bɛna bɔ sisan o n'o cɛ kalatako la Segu Ɲame aw politique mɔgɔw o bɛ se ka maliden hakɛ ani carte min n'a fɔra ko bɛna ja parce que kalata ninnu tɔ man ja bilen exactement recensement wɛrɛ mais o yɔrɔ fana na carte fana bɛ bɔ ka di maaw ma maa minnu sisanga ye hakɛ dɔ de sɔrɔ maliden bɛɛ tɛ quoi parce que minnu sisanga m'o hakɛ sɔrɔ olu sen tɛ carte ko la donc an tɛna fɔ ko 22 millions bɛɛ de bɛna carte sɔrɔ o tɛ maintenant carte initiative ka di ne parce que donc ka se niveau min ma hali anw bɛ nin terrorisme minnu kɛlɛli la a bɛ se k'an dɛmɛ o terrain kan parce que a bɛ mɔgɔw bugunatigɛ o nafa ka bon trop maintenant majɛ minnu b'a kɔnɔna la o ye de k'a fɔ a labɛnna précipitation kɔnɔna la anw y'a fɔ faamaw ɲɛna kabini n'a bɛ daminɛ an ko non an ka taa an dan yɛrɛ ma nin ye hakilina ɲumanba de bon faamaw y'a hakilina ta u bɛ k'a baara kɛ an b'u fo o baara in na mais an k'a kɛ dɔɔni dɔɔni an kana kɛ haraba kɔnɔna la parce que haraba in bɛ na n'a ye an y'a lawuli min kama o yɛrɛ sɔrɔli bɛ gɛlɛya par exemple maa caman filɛ yen a lawulila de erreur minnu b'u ka données la olu erreur ka se ka corriger mais carte bɛ ka bɔ ni erreur kɔrɔw ye ka sɔrɔ maaw ka données ma corriger o ye kelen ye filanan o bɛ ka kɛ bien sûr a bɛ ka bɔ ni erreur kelen ninnu ye fili kelen minnu kun bɛ kɔrɔlen ninnu kan o filanan fana ye mun ye accès gɛlɛyara ni maaw mako bɛ service la service yɛrɛ ka gɛlɛ i ka se ka taa i ka actualisation kɛ kabini o waati actualisation bɛ kɛ waati min a gɛlɛyara ne bɛ misaliya kelen d'i ma n'i ye anw ka l'ancien cercle de Nioro du Sahel ki Nioro-ville de kɔnɔ pour que u ka se k'u ka données actualiser mais imagine quelqu'un qui est à 90 km de la ville de Nioro a b'a ka baaraw la a b'a ka nakɔ la a b'a ka sɛnɛw la a b'a ka bagan mɔni ni bagan gɛnw na e b'a fɔ k'a ka bɔ olu kɔrɔ a ka na Nioro-ville kɔnɔ o tɛ problème dɔrɔn fana ye dɛ a bɛ tila ka siyaran dilan tile joli ya n'a k'o sɔrɔ est-ce que a b'a sɔrɔ yɛrɛ wa a t'o fana dɔn donc baara in ma kɛ a kɛra précipitation kɔnɔ ka jagoya k'a dulon kalafili la alors que anw ko non carte biométrique kɔrɔlen minnu b'an bolo an ka kalafili kɛ n'an ka nina n'an ka carte d'électeur ninnu ye an ka nin processus nin to ye nin ka dilan ko ɲuman tan kɔnɔna baara in na sinon baara in ye hakilina ɲuman de a bɛ se ka majɛ don kalata la wa i filɛ ka majɛ minnu fɔ mɔgɔw ka carte bɛ ka bɔ ni erreur ye est-ce que a bɛna a tɛna o yɔrɔ la a bɛna kɛ i n'a fɔ carte d'électeur kun b'an bolo cogo min ka kalafili a bɛ bɔ o cogoya la an bɛ se ka kalafili n'a ye mais est-ce que initiative ninnu yɛrɛ taara laɲini min kama est-ce que o laɲini de bɛ se ka sɔrɔ ni erreur ninnu ni erreur continue na ka bɔ mɔgɔw ka fɛnw kɔnɔna la surtout que a fɔra carte ɲɛ san hakɛ mun ye zen fo i ka se o san hakɛ la tugun pour que i k'a essayer k'i ka carte renouveler donc ne bolo olu ye gɛlɛyaw de ye faamaw kan k'u hakili to gɛlɛya minnu na gɛlɛya wɛrɛ minnu fana bɛ yen ko sa in na minisiri y'a daminɛ a ka compte u ka bɛɛ lamɛn ka bɛɛ impliquer parti politique ko dama tɛ parce que mais maa wɛrɛw bɛ yen mun tɛ anw ye société civile falen don association ni mouvement de la minnu da bɛ jamana ko la maa wɛrɛw bɛ yen minnu fana da bɛ hali olu finitigiw yɛrɛ da bɛ jamana ko la donc k'a kɛ de façon inclusive bɛɛ de da ka don a la kuma ka kɛ an ka jateminɛ ɲɔgɔn fɛ kalafili bɛ se ka labɛn yɔrɔ jumɛnw na wa élection jumɛnw bɛ se ka kɛ yan ni transition kuncɛli dɔn kofɔlen in cɛ an bɛɛ ka bɛn olu kan o tuma an ka taa ka taga ma maintenant n'a waati sera ni malidenw ko k'olu ka danaya bɛ maa min kan u k'o tigi sugandi o kana jamana ta an bɛɛ ka kɛ maa kunnandiw ye ka tugu o tigi la k'a dɛmɛ gɛlɛya tɔ minnu bɛ ka continuer k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kadija kuma min fana bɛ senna sisan o ye gɛlɛya ko ye hali n'a sɔrɔla minisiri min bɛ an ka jagoko ni usine ko kunna ale ko Mali ka se ka k'a yɛrɛ ye
an kana se ka fɛn bɔ kɛnɛ ma bibi na nka n'i donna sugu kɔnɔ maaw bɛ kule la kosɛbɛ maaw bɛ ka gɛlɛya ka kuma in fɔ bi a ko bɛ cogo di aw bolo jateminɛ jumɛn bɛ furancɛla fanga in ka taabolo la gɛlɛya ko la aw ka jate la bon gɛlɛya in n y'a f'i ye n ko gɛlɛya ninnu kuma ninnu i bɛ to k'olu tɛnku ne la i b'a dɔn o ye kɔlɔlɔ sɔrɔ gɛlɛya fɔli la bɛn hali n'an yɛrɛ ma an tilen k'a fɔ an b'an tɛmɛ a kɛrɛfɛ pour que k'a yira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ maliyɛnw kan bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don maliyɛn min bɛ balo yɔrɔ min cogo min bi bɛɛ b'i ta dɔn ko ni min y'i tugu mɔgɔw bɛ ala ka sutura la sɔrɔ tɛ min bɔ fɛn dɔ don o don dɔ de bɛ fara fɛnw kan c'est vrai gouvernement bɛ initiative dɔw ta o de la ka mɔgɔ lamɛn hali i bolo tuma dɔ la ko mɔgɔ min tɛ c'est e yɛrɛ bolo i nin tɛ mais to ka mɔgɔw lamɛn parce que tuma dɔw la kuma bɛ bɔ dɔ da maa min yɛrɛ n'a ko man di ye koyi mais kuma dɔ bɛ se ka bɔ a da min bɛ se k'i ka baara nɔgɔya i bolo i b'a ye ni initiative ninnu mana ta les laudateurs c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ yen tɛgɛrɛ fɔ ni vive fɔ ni majamunin na olu maa ninnu bɛ bɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko non nin fɛn bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi bon an b'a fɔ fɛn min don ko daminɛ de don ni aw ye initiative dɔw ta ka prix fixer k'a fɔ ko prix kana tɛmɛ nin na sukaro prix kana tɛmɛ nin na tulu kana tɛmɛ nin na nɔnɔ kana tɛmɛ nin na malo kana tɛmɛ nin na nka n'a sɔrɔ sur le terrain a tɛmɛn'o la il faut un suivi ninnu fana a baaraw bɛ kɛ cogo di mɔgɔw kan ka se o de tɛ ko in yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ ye k'a fɔ prix la nin bɔra la a bilala nin na exact commerçants yɛrɛ fana bɛ k'u ta sɔrɔ parce que il ne s'agit pas ka c'est-à-dire an bɛ communication de kɔnɔ kojugu communication fɔlɔ tellement que a reprochera gouvernement passé la k'olu tun tɛ communiquer de c'est-à-dire anw fana nana ni wagati ninnu na a kɛra excès de c'est-à-dire communication an b'o de réel yɛrɛ ye jumɛn ye sur le terrain an ka baara an t'o lajɛ bon kuma gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ ye nin de e bɛ communiquer kɛ i bɛ fɛnw bila téléw la a bɛ fɔ radiow la a bɛ bila bɔlɔlɔw kan mais sur le terrain bon commerçant min fana bɛ k'a ta di ale fana bɛ k'a ka fɛn sɔrɔ cogo di yala dɔ bɔra ale bɛ ɲini ka sa ni donna sugu kɔnɔ bi i t'a dɔn wari min mana d'i ma i t'a dɔn i bɛ fɛn jumɛn san dutigi caman bɛ nin kalama i bɛ se k'i ɲɛ tugu k'i yɛrɛ la dimi muso kɔrɔ i b'a fɔ n'a ma diya mais fɛn min dira a ma a tɛ se ka sanni kɛ n'a ye sukaro ne ye sukaro Kadija ne ma min faamuya mɔgɔw bɛ nin fɔ k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ alors que nin fɛn caman de bɛ yen nin bɛ bɔ anw yɛrɛ de fɛ yan nin y'anw yɛrɛ ka sugu kɔnɔ fɛnw caman de est ce que maliyɛnw yɛrɛ de tɛ gɛlɛya de man di maliyɛnw ye est ce que jamana ɲɛmɔgɔw fana dɔ ka fɔ ɲa ye est ce que jamana ɲɛmɔgɔw ka jɔyɔrɔba bɛ nin ko ninnu na n tɛ anw maliyɛn yɛrɛ dama ka gɛlɛya ɲini ka k'an yɛrɛ kan sugu kɔnɔnaw ni nafɛnw ni i b'a dɔn an yɛrɛ dama ko tɛ parce que ɲɛmɔgɔw bɛ yen fɛn dɔ de kama et puis ne mɔgɔ min ko fana ko ni fɛn bɛɛ bɛ bɔ an fɛ yen o fana bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye parce que n'i ye Mali ta k'a lajɛ an bɛ fɛn min bɔ kɔfɛ an ka nafɛnw caman bɛ bɔ an fɛ yan non nafɛn mais nafɛn dɔrɔn tɛ o an kumana malo kan c'est à dire e bɛ nafɛn kɛ fɛn dɔ de kan sinon i t'i sigi mɔgɔ si t'i sigi ka légume gansan dun anw na yan Mali kɔnɔ o kini o malo in i bɛ taa sɔrɔ anw bɛ malo min yɛrɛ sɛnɛ a fanba an pour faire court an bɛ fɛn min na don o y'an ka réalité de o de ka ca n'an bɛ fɛn min na bɔ ye hali an tɛ cure-dent dilan cure-dent i bɛ min kalanni ta dɔrɔn k'a kunkolo 2 ta ye k'a kɛ cure-dent ye an t'o dilan donc i tɛ se k'a fɔ jamana sugu kɔnɔ ko fɛn min bɛ ladon mais i ye kuma min fana fɔ o fana bɛ yen o fana ye réalité dɔ ye k'a ye k'a fɔ dɔw fana bɛ yen olu b'a to de ne gɛlɛya yɛrɛ tuma nana u fana bɛ dɔ fara u ka feerefɛnw kan c'est-à-dire pour que u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen commerçant dɔw bɛ yen u bɛ se ka fɛn dɔw yɛrɛ sɛnɛ k'a latunu ni nin waati tɛmɛna ni ma parce que état de kelen don ka maa dɔw fana suganti c'est-à-dire maa dɔw de fana bɛ état bolo ni contrôle la olu de fana kan ka k'u ka baara kɛ donc ni population fana y'a ye fɛn minnu yɛlɛnna fɛn minnu gɛlɛyara parce que e bɛ taa fɔ ko an bɛ nakɔ sɛnɛ yan nakɔ dɔrɔn nafɛnw dɔrɔn an b'o sɛnɛ yan mais a tigi ye engrais sɔrɔ cogo di k'a k'a ka nakɔ la a y'a sɔrɔ nɔgɔya la wa
e ɲɛ bɛ légume de la mais fɛn dɔ de bɛ kɛ légume na pour que a ka wuli joona ka kɛ légume ye e bɛɛ b'a dɔn engrais ko ninnu kɛra cogo min na nin wagati tɛmɛlen in na engrais ko mɔgɔw dɛsɛra engrais dira dɔw ma an ka président yɛrɛ ka discours dɔ la n'o ye an ka ɲɛmaa ye n'o ye président Assimi Goïta ye a ka discours dɔ la a yɛrɛ y'a fɔ ko fɛn dɔw dira mɔgɔ dɔw ma ko olu ma se k'u bɔ a sira fɛ je le cite ale yɛrɛ de ye nin fɔ a ka kuma dɔ la ko n'i ko k'i bɛ bɛɛ minɛ k'i tɛna se k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛna bɛɛ minɛ k'a laban k'i bɛ n t'a dɔn i b'i yɛrɛ mɔgɔ minɛ wa en tout cas c'était quelque chose de ce genre bɛɛ b'a dɔn a marchéw taara ka di mɔgɔw ma minnu ma se ka na ni engrais ye ka na livrer à temps sɛnɛkɛla baden bɔra k'u ka kumaw fɔ u bɛ cri de cœur la an tɛ ka se ka fɛn kɛ parce que engrais sɔngɔ gɛlɛyalen don de telle sorte que mɔgɔ min bɛ k'a fɔ engrais gɛlɛyalen don e tɛ se k'a fɔ bilen ko ye a ka nafɛn gɛlɛya donc problème yɔrɔ ka ca wajibi ye hali n'an taara an bɛ segin an b'an ɲɛsin jɔ ma o ye autoritéw de ye tuguni parce que n'i kɛra ɲɛmaa ye e de bɛ veiller ninnu fɛnw respecteli ani mɔgɔw ka se k'a labato cogo min na pour ka tila ka nɔgɔya da kɛ minnu b'a baaraw kɛ pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min na. Jɛmukan an bɛ ka an kun da a bayɔrɔ kan o kuma na min ye nɛgɛjuru sira ye an b'a lajɛ k'o di kɛnɛma mɔgɔw ma ni maa min sera ka don 65 65 50 50 65 65 50 50 65 50 ni maa min y'o kɔri i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka ɲininkali boloda an ka maa welelenw na walima ni hakilila b'i bolo ka fɔ jɛmukan kɔnɔna la o kuma na nɛgɛjuru sira ale dayɛlɛ la 65 65 50 50 ni maa min bɛ fɛ ka i da don jɛmukan na yanni maa ka don honorable Musa Jara ayiwa jamana gɛlɛya min bɛ yen ni jamanadenw bɛ ka ayiwa kule a la sugu kɔnɔnaw ni balo gɛlɛyaw ni an bɛ samiyɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ engrais tɛ ka ye yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw bɛ banbanci wale tigilamaw kɛlen bɛ ka ayiwa gɛrɛntɛ da mɔgɔw la u sen tɛ ka sɛnɛ kɛ maaw fana kan ka siran mun ɲɛ nin kɔlɔlɔ ninnu na. Jaabi i ye question politique dɔ posé a ka kan ka dakurunya fila di o la par rapport à la tenue des élections bolo ni ma se kuma yɛrɛ la parce que an bɛɛ sigilen don k'a fɔ ko élection kan ka kɛ en février donc bɛɛ sigilen don o de kan an taara délai min négocier ça c'est o y'o de ye k'a fɔ ko élection présidentielle bɛ kɛ c'est vrai que bien avant ça u y'an wele ka taa chronogramme dɔ di comme u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na chronogramme tɛ kuranɛ kolo ye mais an b'a lajɛ faisabilité nɛgɛjuru sira ko mɔgɔ bɛ yen nɔ honorable Musa Jara an k'o lamɛn an ka sɔrɔ ka ayiwa na allo allo oui allo Ansu comment tɔɔrɔ se kɔri baasi t'i la i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min n bɛ wele ka Abidjan ka Abidjan i tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ ye Mɔbo Dukure ok Dukure bisimila n tun b'a fɛ ka participer débat la dɔɔni i b'i ka ɲininkali kɛ waati bɛrɛ t'an bolo ok d'accord n ka Kayatu ye vraiment a diyara n ye a bɛ kuma Mali gɛlɛya nin kan nin bon Mali gɛlɛya ni problème bɛ yen u b'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen u tɛ dédommagement yɔrɔ minnu fɔ u t'o ta en compte olu bɛ taa nɔgɔ dɔrɔn de la ko suma ka malo prix ka jigin fɛn prix ka jigin donc n'a b'o kɛ a bɛ dédommagement de nɔgɔya n'a ko nɔgɔya mais minɛn prix bɛ jigin o. d'accord an y'o faamuya hakili la ale ka kuma tun bɛ ka ɲɛsin Kadija ma nɛgɛjuru sira 65 65 50 50 50 50 maa minnu bɛ ka an filɛ ani maa minnu bɛ ka wele ka di honorable Musa Jara voilà n b'a fɛ ka kuma n b'o kuma teliya ko mɔgɔ b'an kɔ allo allo oui an b'a Ansu somɔgɔw dun an ce i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Saka Jire ka bɔ Banankɔrɔ ayiwa i ko i tɔgɔ Saka Jire Saka Jire ka bɔ Banankɔrɔ ok Saka bisimila oui, en tulo b'i la. Ok, d'accord. Quand même, j'aimerais participer un peu à votre... Comment dire? Oui, waati bɛrɛ de t'an bolo ni ɲininkali b'i bolo ou bien ni i bɛ se ka hakilila min di a ka kɛ waati. Comment dire? N bɛ fɛ ka hakilina di a kan dɔrɔn ɲininkali tɛ. Oui. Donc, an tulo b'i la o. An tulo b'i la. N ko ɲɛ bɛ mun na c'est-à-dire muso ye mun fɔ ale l'homme en costume là avec cravate rouge là. Franchement, Abi, ça n'est pas sera fait pendant. Moi, je pense que ça fait dit que 600. En tout cas, Chamankera, mais il va de quoi faire.
problème bi mo ci région na ta ambe ba kalama mais dati ka maga kuma na te kosebe o caman be yi u b'a ye mais a ti fɔ ni débat na sugu ninnu tɛ a yɛrɛ ti bɔ a kalama alors qu'an bɛ fɛn fɛn ye Facebook ni fɛnw kan minnu bɛ fɔ an ye donc a bɛ fɔ de ko la sécurité comment la montée de l'armée en puissance la montée de l'armée en puissance mais minnu bɛ yen dun ni tɛ ka fɔ a la alors que ni yɛrɛ de ye problème ba ye mun kan ka sɔnni kan ka sigi mun kan ninnu y'an balimaw de ye. I ka ɲininkali ye jumɛn ye Saka? Non, c'est de participer là trop débat là dans OK. A faamuna. Ayo an b'i fo Saka, an b'i sen ka weleli kɛ ɲininkali kɛ walima ka hakilila di an ma jɛmukan kɔnɔna la i bɛ se k'an sɔrɔ. Allo? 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 Allo Anisu? Amansu, i kan kɔrɔta dɔɔni balimakɛ, i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ min Jibo Ibrahim. Han? Allo? Oui, i kan kɔrɔta dɔɔni, i bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ ye Jibo. Jo? Ne tɔgɔ ye Burahima Jibo. Burahima, bisimila, ka bɔ min? Ka bɔ Bandiagara. OK, bisimila Burahima, Bandiagarakaw dun? Ouais, madame ye min fɔ. Bi kɔnɔnaw la cogo min na. A bɛ fɔ sɔsɔ. Allo? Allo Burahima? A mana kɛ cogo o cogo aw se ka burusi kɔnɔnaw filɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na. Ne burusi kɔnɔna ye sɛnɛ ka ɲɛma yɛrɛ an tɛ balo bɔ kɔ kan ka na n'a ye bɔ dugu kɔnɔ. A faamuna. Allo? Ayiwa ale taara nɛgɛjuru sira an bɛ maa laban ta Musa an ka sɔrɔ ka kuma laban di an ka mɔgɔw ma. Allo? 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 Allo, salam alaikum. Waalaikum salam. K'an wele ka bɔ min? Ansu. Anba, somɔgɔw dun k'an wele ka bɔ min? I bɛ télé to yen, i bɛ téléphone da i tulo la. Allo, n tulo b'a la. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Burama Sila Kɔngɔ Baraza. I bɛ téléphone télé to yen nɔ, bɔ télé kɛrɛfɛ, i ka téléphone ta, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Burama Sila Kɔngɔ Baraza. Burama Sila Baraza, bisimila. An sɛ suli. N tɛ tile kɔrɔ, n bɔra tile kɔrɔ. N bɔra tile kɔrɔ. OK, an tulo b'i la. Voilà, bon, émission tableau kan ne réalité de fɛn na. Ça fait mort nous quoi. Mais ça fait mort. Allo? Ça fait mort nous sɛgɛnnen don. Allo? Donc là on a quoi faire nous comme ça tu sera là ka yɛlɛma wɛrɛ don a ko la quoi. A bɛna fɔ ale ka nɛgɛjuru sira Musa an bɛ nɛgɛjuru sira jɔ yan nɔ ka minnu ye weleli kɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa jama ko di an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la an bɛ kuma laban di an ka maa welelenw ma Seku Ɲame Bacili ayiwa Mali i ka kuma i tun bɛ laban voilà ne tun b'a fɛ ka kuma o kan an y'o de fɔ an bɔra élection min yɛrɛ ka gɛlɛn ni élection bɛɛ ye n'o ye référendum ye an sera k'o tuni Bacili y'a fɔ cogo min na bi ni lakana de tun bɛ se ka élection bali yɔrɔ dɔ la an tun bɛ se k'o fɔ mais référendum yɛrɛ moi j'ai eu la chance an tun bɛ commission de centralisation na élection in kɛra Mali fan bɛɛ fɛ jateminɛ yɛrɛ la s'il te plaît an tun bɛ commission de centralisation na ni n ko sur l'ensemble du territoire il y avait 24 416 si je ne m'abuse bureau de vote élection ma se ka kɛ bureau de vote min kɔnɔ ça c'est 1121 bureau de vote kɔkanna b'o la kɔnɔna b'o la fan dɔw bɛ yen olu ta ye sécurité ko ye fan dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ diaspora la sisan nɔ olu dɔw équipe des élections ma se ka sigi yen nɔ olu bɛɛ bɛ o 1111 la donc n'i ye globalement président ka présentation yɛrɛ la a fɔra k'a kɛra sur l'ensemble du territoire donc anw bolo bi ni élection référendaire sera ka kɛ o la président kalafili a kan ka se ka kɛ donc c'est pourquoi anw y'a fɔ date min fɛnnen don o de ka maintenir an ka t'o la an ka kana t'o la i bɛ proposition kɛ o vie chère tɛ Mali la koyi vie chère tɛ Mali la c'est pourquoi moi je dis que bi n'i y'a ye k'a fɔ nin gɛlɛyaba minnu bɛ yen nɔ c'est vrai que baara man di malien yɛrɛ ye naturellement parce que e bɛ ka fɛn fɛn o fɛn tɛ yen bi k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ min kan k'a fɔ a min tɛ sɛgɛn anw fɛ yan
i da sa ma san hali bɛ ka sukaro min fɔ ko sukaro bɛ sɛnɛ an fɛ yan mais mun bɛ ka kɛ sukaro ka gɛlɛn an fɛ yan an bɛ ka blé min fɔ an bɛ ka blé min fɔ k'a fɔ ko blé bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na ko blé bɛ sɛnɛ Diri mais mun de don c'est pourquoi nous avons dit il faut changer la politique la façon de faire bi Mali an bɛ ka taa programme min na an bɛ ka taa ba min don kɔɔri sɛnɛ la an k'o don malo sɛnɛ la ban an k'o don an ka légumes sɛnɛ la non Jalo n bɛ ka min fiyɛ n bɛ k'o de fiyɛ na min bɛ ka don kɔɔri sɛnɛ la n'i y'a don malo sɛnɛ la sisan Mali bɛ Afrique bɛɛ balo c'est la mauvaise politique il faut changer la façon de faire bi n'i ye o jateminɛ Bagineda dɔrɔn jateminɛ légumes na Bagineda kelen bɛ se ka Mali tɛ dɛ a bɛ se k'a ni sous-région bɛɛ balo donc il faut changer la façon de faire donc anw bolo bi gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen nɔ bi ne ko gɛlɛya non taabolo ko fɛn de don bi ni i bɛ se k'a fɔ ko min bɛ mɔgɔ ni gayi kamana la gouvernement laban min sigira sisan a fɔra an ɲɛna ko technocrates de donna kɔnɔ donc un technocrate là aujourd'hui olu kan ka se ka proposition concrète de kɛ maintenant n'o tɛ ka se ka kɛ o négatif de bɛ ka jamana in yɛrɛ bɛɛ tɔ nɔni le système éducatif c'est quoi bi anw bɛ ka taa juristes formés an mago tɛ minnu na an bɛ ka taa économistes formés socio-anthropologues ni jamana bɛ ka olu de former k'u bila ka taa chômage la dɔrɔn u bɛ ka olu bila ka taa alors que Mali ye sɛgɛnɛkɛ jamana bagan mara jamana mɔnikɛ jamana i bɛ se ka min fara o kan yɛrɛ o ye jagokɛ jamana ye maintenant ni bi n'an ma filière kɛ filière la dilan bi ka école di kɛ kɔngɔ t'an na mais politique min bɛ yen nɔ o politique de tɛ ka marcher n'an ma ɲɛ an ye nin sira ninnu ta anw bolo an kan ka nin bɛɛ falen de falen tɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ k'i bɛ yɔrɔ dɔ to yen k'a fɔ ko a bɛ marcher donc nin bɛɛ de kan ka falen. Segu ɲamɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ bi Mali ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ an ka se ka kalataw kɛ ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la dakuru ɲɛ kelen. Ne kɔni bolo toujours o ye n ye mun fɔ sigikafɔ ɲɔgɔn lamɛn ani o tɛ taa sigikafɔ kɔ inclusivité min ni n y'a ɲini il faut que bɛɛ ka associer transition tɔ min tora an bɛ se k'a latɛmɛ sira min fɛ faama minnu bɛ yen i n'a fɔ faama kɔrɔlen u y'u seko kɛ mɔgɔ i bɛ se mun na i b'o de kɛ ni ser'i dan fana na i ka d'a la k'a fɔ i b'a bila yɔrɔ min maa wɛrɛw de bɛ na minnu b'a ta a kana k'i kɔnɔ k'a fɔ i kelen de bɛ n'a bɛɛ kɛ donc o kosɔn teliya la se ka bɔ transition nin kɔnɔna la o de ye ne ka laɲini ye maintenant kuma kuncɛ kuma la n b'a fɛ ka appel dɔ lancer faama kelen ninnu ma u ka attention attirer parce que EJ a démembrement minnu bɛ yen n'o ye coordination ye hali bi a agent dɔw bɛ yen minnu m'u ka indemnité sɔrɔ référendum baaraw la a gɛlɛya bɛ surtout Mopti région kɔnɔna la c'est pour dire que autorités bɛ yɔrɔ min n'u tun t'a kalama u k'a dɔn k'a fɔ EJ agent dɔw bɛ yen minnu bɛ gɛlɛya misɛnninw kɔnɔ k'a kun kɛ hali bi u ye baara min kɛ a dɔw ma se k'u ka wari référendum u ma se k'u ka wari dafalen sɔrɔ donc u bɛ baara nataw gɛlɛya an bolo ni an tora ka agent traité nin cogo la donc k'u hakili to a la teliya la u bɛ se k'olu dɔw latɛmɛ cogo min donc ne kun ye n ka kuma laban ye minnu ye weleli kɛ fana k'u bɛɛ lajɛlen fɔ. An b'i fɔ Kadija i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye jamana in bɛ se ka basigi cogo di bi lakanabaliya in fɛɛrɛ sugu jumɛn bɛ se ka k'a la aw bolo gɛlɛya in baden min filɛ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo di dakuruɲɛ damadɔ. Dakuruɲɛ damadɔ la n balimakɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔ a ko MINUSMA ye terroriste ye k'an kan k'a dɔn k'an ye minnu gɛn n'an y'olu gɛn ani minnu bɛ ka gɛn n'an y'u gɛn n'u bɛ ka taa ko a tigiw ye ninnu de ni e y'o dɔn tigi e kan ka fɛɛrɛ de tigɛ pour que i ka jamana kɔnɔdenw ni kana to an tɛ se ka jamana kɔnɔdenw ni c'est-à-dire u ni bɔli banaliser jusqu'à un certain point. Filanan na n bɛ se ka min fɔ o ye an k'a dɔn k'a fɔ ko da tɛ maa se ni kɛwale tɛ an ka saba den min mana wolo n'a ye san 3 sɔrɔ n'a ma se ka munuma a ma se ka tagama bana dɔ b'a la san 3 a kan ka se ka tagama donc an mɛna ka nin fɛn bɛrɛ an mɛna k'a fɔ ko a bɛɛ tɛ se ka kɛ c'est vrai a bɛɛ tɛ se ka kɛ an ka baara ta an ka dɔ bɔ kuma la an ka baara kɛ an y'o kuma fɔ don min na u ko an kun ka ci k'an da ka fara kɔfɛ an nana ye warabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre k'o fara président de la transition kan u fila bɛɛ bɔra u fila bɛɛ ko ka baara kɛ ko sécurité ni développement k'o de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an y'o kuma fɔ don min o kɛra balawu ye encore une fois c'est un péché au Mali d'être en avance sur son temps ou même d'être intelligent mais ka min fɔ an ka kuncɛ o ye k'a fɔ an ka hakili to an balima ninnu na minnu bɛ ka bɔ k'u ka cri de cœur kɛ ni mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'u neni non seulement
u niw tɛ u n'u ka denbaya tɛ u n'u sigiyɔrɔ tɛ mais n'u bɔra k'o dusumakasa fana yira mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'u neni ko u jamana kɔnɔden jugu u bɛ fɛ ka u tɛ transition de fɛ a donna ta a bɔra tan alors que u mago bɛ mun na jamana kɔnɔdenw de don i n'a fɔ anw u mago bɛ lakana la i n'a fɔ lakanaladege min bɛ anw yɛrɛ bolo Bamakɔ yan. D'accord. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn Kadija Fofana min ye an tɛ an sen bɔ a la e ye o ɲɛmɔgɔ ye i ye élu communal ye n'i ma fili min ye commune i b'o o mairie kɔnɔna la ye a tɔ tora i ka dugukolo kelen de d'a ma ye. Dugukolo tɛ a banna Musa Jara ale ye député kɔrɔ ye commune 4 la min ye Yɛrɛwolo debout sur les remparts a b'o jɛkulu fana kɔnɔna la min ye Seku Ɲame Bacili ale bɛ politique tɔn RPM olu ka kunnafoni lasela yɛrɛ don u y'u ka congrès extraordinaire Seku Ɲame an na tila k'i wele an na kuma o kan walasa ka se ka faamuya sɔrɔ o la an balimaw an kun bɛ ka kuma jamana politique ko n'a a gɛlɛyaw ni a lakanakow an kun bɛ ka dɔ fɔ nin bɛɛ lajɛlen la an b'aw fo dante foli min na ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo Musa Sanogo ale kun bɛ k'an bila radio kan min ye Lamini Kulubali Morlaye Ture ani Musa Hayidara ninnu de kun bɛ k'an bila Joliba TV News ani an ka page Facebook fo ka taa se YouTube olu kan minnu y'an wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo aw sigiyɔrɔ la jamana Ala k'a basigi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.